Ni ye kunnafoni duman ye ka da Cheikhna Mamadu ka kalandenw ani Cheikhna Mamadu kanuba bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kunnafoni min n'a bɔra association Hamawiya Tijaniya Muhammadiya ɲɛmɔgɔyaso la. Aw minnu bi jamana kɔfɛ walima aw minnu bi Mali kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ, n'a ka di aw ye ka don bila kana kalan kɛ association Hamawiya Tijaniya Muhammadiya ka madrasaso fɔlɔ la. Madrasaso fɔlɔ min n'a bi Bamako commune 1 Bulukasibu Kulobilenni na. Nga jatigila tɛ aw bolo aw don mina jigi yɔrɔ min yaasa ka kalan kɛ, ni ye kunnafoni duman kɛrɛnkɛrɛnlen ka ɲɛsin aw ma. A ka dɔn k'a fɔ association Hamawiya Tijaniya Muhammadiya ye internat dayɛlɛ. Kalanko kɔfɛ internat min n'a bɛna ɲɛsin aw denw ka siyɔrɔko ɲuman, u ka baloko ɲuman, u ka kɛnɛyako, u ka lakanako, u ka saniyako, o n'a ɲɔgɔnna caman ma. Walasa anw minnu bɛ n'a bɛ fɛ ka don bila kana madrasa kalan yaasa ka tarika Hamawiya faamuya, a dɔnniw, a tabiyaw, ka lamɔ ni olu dɔnni ye, walima aw minnu bɛ fɛ ka don bila kana kuranɛ durusi k'a mɔ ka kɛ hafizul kuranɛ dafalen ye. Tarika Hamawiya Tijaniya Muhammadiya hukumu kɔnɔ, a ka dɔn k'a fɔ ni internat in dayɛlɛla aw bɛɛ lajɛlen ye. Ni internat in bɛna kalan daminɛ ni Ala ye alamisa don yira an na sɔfɔri kalo tile 22 san 1440. Ni o bi bɛn novembre kalo tile fɔlɔ ma san 2018. Walasa n'a ka di aw minnu ye ka san bɛɛ lajɛlen sara, san bɛɛ lajɛlen bi bɛn 48,000 ma. Walima n'aw minnu bɛ fɛ ka san kilancɛ sara kalo 6 o bi bɛn 24,000 ma. Walima n'a ka di aw minnu ye ka sara par trimestre n'o ye kalo 3 ye o bi bɛn 12,000 ma. An ka dɔn k'a fɔ a wajibiyalen don denmansa bɛɛ lajɛlen ka i k'i ka den ka sini ɲɛsigi ni a bilalen ye Ala subhanahu wa taala ka diinɛ kalanw na yaasa ka se ka diinɛ ɲɛdɔn. Nin bɛɛ kɔfɛ ni maa min mago bi kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro ninnu na. Ka association Hamawiya Tijaniya Muhammadiya ɲɛmɔgɔyaso jigi dalen to aw ka faamucogo ɲuman kan ka ɲɛsin ni kunnafoni duman in ma. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.